Amanyare che ana muso demzeni mabakoro akaja malikona ani maliko ka ufo ka walima do ka benitene do desamgalo clé muwa ani kononton samba flani muwoni duri kafo dugubla o de kafshala da wuliye o strategie la ne yan sikto ye kokro anga la dala jemuka ka shogoma dono mimi boka ira awla ka damne tene ka tabla alamsa 10h 11h ka dali masafana fo o mi sababu yani akala tiga kono do ko njoto do awnyana ka nyina afa do ko ka foro here ani baden kono bikle here ala ka chaya lala kuyati eni sokoma serasra kon bashitila bashi foitina alhamdulillah Samaira isanugo bashiti yerela alhamdulillah aywa Samaira ma jigiya ka fo bashitila me ba jeklu fana na odo ame foli keren ka ta ka nyeshin uma na ke maliko no wali maliko ka ama fo muku bisimila ka jabaran so mandi shiri plateve koro e ka bamana ngam funa funi odi daboto o yemi ko so modono jemuga o kuma munekera bashite modono jemugando abe famu bashite so modono jemugani ali daboto siatala jemugam be boka irula yasa kula ni sondia ni kuna funi o jamana la halaya o fukata se kuna funi yoro mamungu na fakuto usigi yoro odo lala kuyati yefo cho muna tefoka temenika ako ni ya takalage ame kanumba ufu ama jiga ka fo bashite ula nya fe cho muna do kunkura jotodo do de beke janko do kun here o kasika cha cho muna amina ya rabbi lala kuyati ante temene jemganye ami temena Samaira mi ande me baje kulu eni o nouveau soleil ka produit keren ni ala ka produit zara o ami signata anga technicien fa fe ni te zara la benindo ama ale gali furu ka sor ka signana o bebe awo zara temo amona gani de abe mi wuli tasuma kawa mon père mali bebe ni nene bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unene jela mon père mi ka me khali mbo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni ko na suri bilisi ke ni do abia mangani sisan wani ye cogo da tela to ka teli abi sampi sababo ni ke wore be ni ya la ko ka segi kala na ka ke gurgo wa ne ba FCC de mi ha me mi ya kli kwa na appelé mo wa de mo ni be to ka te la higa so da bole me fele fe na de jama jara ka duwa ke tezara makele ngadana mena budoje Allah farafide mugera kadua ketezara makele ngadana mena budoje Allah tezara lala kuyati Samaira ako ami société nouveau soleil ko sebe ame ufo ono uga chakalo bela jeni wallahi Samaira lala kuyati mimi mfuyi ujora kabu ko sebe akabu ko sebe mukai mimi mfuyi anyana malila wallahi lala kuyati na ufu ame kanyo ufu munu fana no ukadana ya sangana watibe ko sebe utame kada producer uka lala kuyati wala sakasi uluko utamanywa Samaira ka fu ko nanyina TNS ko no te nouveau soleil yere afana amindala kadi ko sebe awo lala kuyati akoni ya tagalage bashite am tanya fe angata ewe me feka tezara me feka biche angata oh haya ina kala ka singana biche aywa Samaira am da clip du jour kono dan duru kono am na clip folom na jawdi grand yakuyi o alika no bla bambulu ko dunya ambo nyama ka sor ka singana o bebe
manyere kolosi Shonya ni jugu chayara Tinye kono na manyere kolosi Jene ya jugu chayara Tinye kono na manyere kolosi Amina nibisa Tagabolo minana manyere kolosi ambena ni misala Tagabolo minana manyere kolosi ambena ni misala Iye na umetile mina bimasa do kuma kanko gomati segi wolo de pila sira Bideu ako te kuma mede Esike mabe sugune ke kupa maka boyere ka sugune nani masalo Otike e malambara beti nyenabi Walai jogo beti nyena Dinye bitaga bulu minana manyere kolosi Abena ni misala Bitaga bulu minana manyere kolosi Amina Lala Kuyate Samaira ne kunye grand yakuyi kosebe ako ko alenye be tabolo mina kuna manyere koloshi dara kamina nimisa de kamina nimisa ala kana nimisa amina ya rabbi ni ya tagalage Lala Kuyate ni somna nyina mini be sojoro kosebe Samaira no do femme se ya to anga nimisa Lala Kuyate ame oluye ko toyi oyiche ka duo kanyera yi kosebe ala ka hakli nyuma amina ya rabbi Samaira nyonte ni ya tagalage Lala Kuyate ko nunu manogo jena tiga gelera Lala Kuyate amuga bagay aladi bitento me gelera kan koyi yado gele abena fo afoli ori bala ka juguya o nganga a jigiya ka ke ko gele mimi ni ga hereche kuno gele matematika here anga abisigi ga ko gele ai ala ka ke o gele ngala Kuyate abuga mede abuga me yora ina Lala Kuyate ame banamaka ka drafu yado daraman trakuri banama place la banama place kosebe o syndicat nyamado odu
jamuka en kanu baba wallahi ya do de Lala Kuyate e ma fo ke su ɲɔgɔn do wa ne sigi ɲɔgɔn do de e tara foli la ne de be ka foli fɔ ne de b'a ka foli fɔ e sisan fɔ ɲɛna no tɛ e tɛ se ka foli fɔ ne a fɔ dara ka foli fɔ Samaira dara ko k'a b'i fɔ i sanu k'ala ka tile hɛrɛ d'a ma dara ko ten ko k'o f'i ye sisan n'a ɲɛna Lala Kuyate a ko nin ɲamɛ ye min fɔ cogo min na gɛlɛya min bɛ yen a dɔw la n'a sɔrɔ an ka hɛrɛ de bɛ na nin kɔfɛ Lala Kuyate ala ka gɛlɛya in ala k'a ban n'o tɛ sisan gɛlɛya in a tɛmɛ bɛ fɔ kan Lala Kuyate a bɛ i n'a fɔ a fɔli don o don o de bɛ dɔ fara a kan ayiwa nka o tɛ a bɛ kɛ cogo di o an ka taa awɔ n'an ye bɔra clip du jour la Samaira an ka rubrique info du jour ni o ye an ka kunnafoni bala ye an b'o dayɛlɛ ka se ka kanubagaw bɔ kunpan n'a kunnafoni ko lahalayaw la o la an bɛ essor ta n'a ye essor ta Samaira an bɛ taa Tombouctou marabolo kɔnɔna na jamana ka fasiri don kosɛbɛ n'an sera Tombouctou seko ni dɔnko ɲɔgɔn kun bɛ kɛnɛba min tun bɛ ka labɛn Tombouctou a fɔ ko biennale artistique et culturel an y'a ye k'a fɔ o kɔni baaraw kuncɛli o kɛra Buguni kɔni kɛra saraba cɛba ye ka wuli k'i jɔ ni jɔnjɔn ye Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na a kɛmɛ o cogo la kosɛbɛ a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko Joyila marabolo Tombouctou Lala Kuyate olu bɛ fara Buguni kan a ko bawo ni o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Kidalikaw ka yafuma b'a la folisekulu min bɛ ni orchestre Kidal don jamana cogoya n'a ka di ye jamana ɲɛmaa ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen olu kɛra o cɛbaa ye Lala Kuyate a ko Mali jamana gouvernement kotigi Gale général de division Abdoulaye Maïga jamana ɲɛmaa cogoya la ne o bɛ tali kɛ général d'armée Assimi Goïta la ale de ko nin taara baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛli yafuma b'a la a kɛnɛ denbaya kuntan bɛ ka di ale ma Tombouctou dugu kɔnɔna na a ko Lala Kuyate min min fɔ ye la ville de 333 o tɛ waliju 333 ka dugu ye wa a ko Lala Kuyate an ka yafuma b'a la seko ni dɔnko nisɔndiya bonnakun kan o min baara min ni a kun bɛ sen n'an k'a ma ko biennale artistique et culturel Lala Kuyate ko kulu a kuru kɔni a sera cɛncɛn ma a ko Lala Kuyate baara kuncɛ baara in a ko a kɛnɛ a sɛbɛkɔrɔ denbaya la dɛ a ko premier ministre kɛrɛfɛ jamana ministre caman kun bɛ yen madama Mamu Dafe o tɛ seko ni dɔnko ministre wa ale kun bɛ kɛnɛ kan ka fara yafuma b'a Lala Kuyate min bɛ tali kɛ CNT maaw o caman fana kun bɛ kɛnɛ kan Lala Kuyate fo ka se marabolo ɲɛmaaw caman ma ani maa minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna na olu fana ka bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ a ko Lala Kuyate o caman ye wele jaabi a ko n'i ye a ta ka lajɛ baara min yɛrɛ foto don Lala Kuyate a daminɛna décembre tile 18 ka taa kuncɛ tile 28 a ko a waati la kumaba o de kɛra jaabiw bɔli ye ka bin a ko Lala Kuyate tile 10 tɛmɛnen kɔfɛ n'a ka di ye nisɔndiya ani farifoni na Lala Kuyate a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana marabolo bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka taa jama nisɔndiya ni ka u nimisi wasa ka sanga ni o ka seko ni dɔnko ye a ko dɔnkili dumanw na sira fɛ a ko folisen dumanw na sira fɛ Lala Kuyate fo ka se pangacu ani yafuma b'a la dɔnkɛ ɲumanw a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ yafuma b'a la jaabiw la olu kun labana ka di yafuma b'a la Mamadou Djiro o ma ɲɛma Dr Fode Musa Sidibe fɛ a ko Lala Kuyate sigi kun kɛmɛ ka waati min kɔnɔ o t'o ye wa a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o b'o cogo la saraba cɛba o kɛra anw ye Bugunikaw anw tɛ Bugunikaw ye wa a ko Lala Kuyate a ko anw wulila ka jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a ko Lala Kuyate maa min gunna anw na o kɛra anw ye kokura o kuma Joyila tiɲɛna anw ye Banuwakaw de ye o Ala y'a ladiya Lala Kuyate ni ka sɔrɔ ka kun cɛ ni anw yɛrɛ ye tuguni o ye Tombouctukaw ye an Tombouctukaw an kɛra jɔyɔrɔ sabanan ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra an bolo wasa da ye Lala Kuyate k'olu ye sɛbɛkɔrɔ o wasara a tɛ tɛmɛ ni wasa min kan a ta ka lajɛ jamanakuntigi ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen n'a ka di ye u ka prix kɛrɛnkɛrɛnnen o taara ka di ni o musaka bɛ jɛ miliyɔn 1 ɲɔgɔnna ma u taara ka di Kidali orchestre moderne ma o y'anw ye o tɛ aw fana ye Lala Kuyate ka faraw bila lajɛlen kan a ko o ko labɛnna ka walimadɔ ta ka di dɔnkilidalaw caman ma fo ka se yafuma b'a la sira gafew ma minnu bɛ o ka cɛsiri ko fɔ Lala Kuyate a ko tile 10 in kɔni kɛra sababu diɲɛ maa ka se ka Mali jamana ka seko ani dɔnko ni k'a seereya a ko Lala Kuyate a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye jamana gouvernement kotigi Gale bolo a ka Tombouctou gouverneur fo kosɛbɛ ka Lala Kuyate Mali jamana n'a ka di jamanakɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fo ka foli fanba ta k'a di Wolomasiri tabaw ma olu minnu ka wuli ka jɔw bonya na kosɛbɛ
kosɛbɛ ne la kuyate tɔmutu délégation spéciale ɲɛma a ye o fana fɔ a ka wuli ka jɔw la n'a ka di ye ka sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ne la kuyate u ka fasoden ɲumanya baaraw la ni ka sɔrɔ ka kibaruya duman bɔ k'a da maaw tulo kan k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ o b'o cogo la biennale a san 2027 ta 2027 biennale ko o na ta k'a di anw bugunikaw ma nkɛ ayiwa ne la kuyate wa ko san 2029 n'an bɔra Buguni an b'an kun da yɔrɔ jumɛn kan ko u bɛ taali kɛ Kulukoro la an Kulukoorokaw o y'a seli an ka mara kɔnɔ kodi san 2031 31 ni Ala y'o jɔ anw ɲɛna n'Ala sɔnna an bɛ sɔrɔ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'an kun da Gawo kan ayiwa Ala k'u bɛɛ fara an si kan amina yarabi o la ne la kuyate fasiri filɛ an ye min salo ka bɔ ɲama dɛ histoire kɔnɔ kɛ saganew ka bi bɔli kosɛbɛ ayiwa Samayira nin don minnu kɔni fɔlen filɛ nin ye an b'a la deli Ala k'an k'olu jɔn ye kɛnɛya kɔnɔna na an ka se ka nin seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba in a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ayiwa Samayira n'a ye histoire bila ani indépendant ta an ka kɛ ten n'an y'o ta an bɛ taa Bananzoli yɛrɛ ni Bamakɔ faba cɛ a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 80 bɔ ɲɔgɔn ko kan a t'o bɔ yadɔ a yira k'a fɔ ko Bananzoli ka saga ni lakanabaliya kɔni waliya dɔw ye min bɛ tali kɛ sɔrasi dɔ la ka fara denkɛ kan fo ka taa se maa nanama sumalen kelen ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ka tunu n'u ye Bananzoli mara kɔnɔna na maa dɔw fɛ minnu ma bugun latigɛ Lala Kuyate munna ko a t'o bɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Welesebugu o ye kilo 80 ye ayiwa e dun bɛ se Bananzoli ka sɔrɔ ka se Welesebugu o ye tiɲɛ u b'a yira k'a fɔ Lala Kuyate a tɛ kilo 80 a t'o bɔ dɔɔni a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate min bɛ tali kɛ ni Wolomasiri taba in na a ko commandant Amadu Ture bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min na o de ye Manju ye a ko Lala Kuyate a bɛ yɔrɔ min na o de ye officier de l'armée de l'air ye a ko ka fara a denkɛ kan ani Lala Kuyate fa ka se a terilaka dɔ ma min kɔni tun bɛ o nɔfɛ a ko ka bɛn ni décembre tile 27 ye Lala Kuyate u ka foro kɔnɔna na Bananzoli Lala Kuyate a ko janfaju maaw filɛ jarawelelaw kulu dɔw ka taa yafama b'a la o kɔni minɛ ten a ko Lala Kuyate a ko kibariya a bɔra ka bi a ko a bɛ n'a fɔ kabini nɛgɛ ɲɛ 16 tɛmɛnen de ye Lala Kuyate maa tan bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ma se ka bugun latigɛ maa minnu kɔni kɛ mɛ ka yafama b'a la o kɔni maramafɛn cɛjugu bɛ o bolo o ye poyi kɛ ka bɔ yafama b'a la commandant Amadu Ture Manju ale ka foro la a ko Lala Kuyate foro in yɛrɛ a bɛ Bananzoli fɛ a ko Lala Kuyate o y'a sɔrɔ commandant Amadu Ture Manju ale ka fara a denkɛ dɔ kan ani maa kelen wɛrɛ Lala Kuyate olu tun bɛ foro in kɔnɔna na a ko o cu min kɛ Lala Kuyate o kɔni labana yafama b'a la ka se ka maa ninnu kɔni minɛ ten k'a fɔ ko o ka dabaw bila o ka tugu olu nɔfɛ Lala Kuyate o kɛ min kɛ o ye maa ninnu sɛnsɛnni ka bila o yɛrɛ ɲɛ Lala Kuyate ni ka sɔrɔ ka yafama b'a la sira minɛ sira min ni a bɛ taa Karango o fana ye yɔrɔ min ye kilomɛtiri 5 bɔɲɔgɔnko bɛ ani Bananzoli ni ɲɔgɔn cɛ Lala Kuyate o sera min kɛ ye o ko nin tunna maa ma kɛ Ala ye ni ka o ta fan dɔ ko kɔ a ko Lala Kuyate a ko nin bɛ kɛ kamanaganko ye bawo Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ wulatuba dɔ bɛ tiɲɛ a ko maa ninnu kɔni tun kɛ mɛ ka kun da yen fan ninnu kan a ko ni o kɛra seba ye yen fan fɛ a ko Lala Kuyate o yeli a bɛ sɔn ka gɛlɛya bawo yirituba de bɛ yen Lala Kuyate o bɛ to o dogo o yirituba ninnu kɔnɔna na a ko n'i ye a ta lajɛ Lala Kuyate suma ko dugumajɛ kulu min kɔni bɛ o yɛrɛ ye ko jeune maaw olu kɔni labana ka yira k'a fɔ ko nin ko in kɛba tɛ maa fila ye olu don revendication ayiwa Lala Kuyate a ko ka maa hakili jigin k'a fɔ septembre tile 23 tɛmɛnen a ko min bɛ taali kɛ yafama b'a la un général à la retraite des Émirats Arabes Unis ka fara yafama b'a la u ka ressortissant kelen ani iranian kelen olu bɛ deli ka minɛ o nin yɔrɔ kofɔlen kelen ninnu na yen min bɛ tali kɛ hali bi ka bɔ Bamakɔ ka kun da Welesebugu o zone in kan Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ k'a fɔ ka maa hakili jigin k'a fɔ ka daminɛ mai kalo ka taa bila octobre la san 2025 a ko 22 ressortissants étrangers ont été enlevés par cette organisation terroriste au Mali maa mɔgɔ ni fila o t'o ye Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko san 2022 la a kun bɛ taa jɔ maa 13 bɔ ɲɔgɔnko la a ko fasirikɛba o tɛ maa wɛrɛ ye dɛ o de ye Ablaye Jara ye Jara Kolobakari an ye fasiri salo ka bɔ ale ka nɔbila la ka sanga ni o ka bi bɔli ye ayiwa Samayira an bɛ dugawu kɛ hali bi lakana ani basigi Ala ko sabati Mali jamana kɔnɔna na an bɛ to indépendant kɔnɔ Samayira min bɛ tali kɛ furancɛ fanga wasabulon a fɔ CNT o maa fila k'olu kɔni wililen
do sɔgɔmada in na kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ. Lala Kuyate. A ko min fɔ pôle national de lutte contre la cybercriminalité. A ko Lala Kuyate n'i ye se kɛ ne tɛ nin fɛn in fɔ n da la. Adama Kulubali tɛ. Ayiwa e b'o bɛɛ dɔn la. Haya. Ne kɔni tɛ. O tɔ fɔ e yɛrɛ ye. Ayiwa. E bɛ ka fɔ n ko n t'a tɔgɔ fɔ bi i bɛ ka dɔ fara a kan. E tɛ sɔn bɛ ka daga fɔ bi i bɛ ka dɔ fara a kan. Ne bolo n'i t'a procureur tɔgɔ dɔn ne bɛ fɛ ka kunnafoni de d'i ma. Ne kɛ mɔgɔ ne ma k'u bɛ kunnafoni la wa. Lala Kuyate. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. A ko ka bɛn ni bi ntɛnɛndonya in ye. Kosɛbɛ. Mɛ min fɔ i ye nin yɔrɔ kofɔlen Lala Kuyate a kɛn bɛ ka wele bila Mali jamana furancɛ fanga wasabulon. A ko a ba cɛba 2 ma dɛ. Ayiwa. A ko olu ka kiiri. A ko a jɔ damɛ ka bɛn bi ntɛnɛndon la. Kosɛbɛ. Lala Kuyate. A ko o ye jɔn ni jɔn ye. Ayiwa an b'i lamɛn. A ko Lala Kuyate o de ye yafama bala fasiri kɛba. MSC tɛ. Ale Lala Kuyate a ye a yira k'a fɔ ka bɛn ni bi ntɛnɛndon décembre tile 29 sanba fɛn 25 ye. A ko pôle national de lutte contre la cybercriminalité. I y'a fɔ cogo min na Adama Kulubali. Baba Adama Kulubali. Ayiwa. Ne na Baba d'a kan. Baba. D'a kan. N y'o d'a kan. An k'a kɛ ten. Baba Adama Kulubali. Kosɛbɛ. O tɛ ale ka cogo wɛrɛ ye wa. A ko o ye wele bila yafama b'a la furancɛ fanga wasabulon. O maa 2 mɔ Lala Kuyate. Kosɛbɛ. A ko maa fɔlɔ o ye jɔn ye. A ko o de ye Bitɔn Mamari Kulubali. Ayi. Bitɔn si. Ayiwa. Maa fa donso. Ayiwa Lala. E bɛ ka dɔ fara a kan wa. Ayiwa. Maa 2nan o de ye Mulaye Keyita ye. Ala. Lala Kuyate. Sunjata si. O fana don wa. Jata si ni Bitɔn si tɛ. Kosɛbɛ. A ko o ka kiiri. A juguya damɛ ka bɛn bi décembre tile 29 ma. Lala Kuyate pôle national de lutte contre la cybercriminalité o kɔnɔna na. Kosɛbɛ. A ko maa 2 ninnu. Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ. Ayiwa. A ko ces 2 personnes sont mises en cause pour des comportements violents. A ko a b'i n'a fɔ jalaki de ta mɛn ka ɲɛsin o ma. Ka sanga ni o ka kɛwalew ye maa caman dɔw ka yeta la. K'a fɔ ko des comportements violents. Outrageants et injurieux. Ayiwa. Lors des manifestations de 3 et 9 mai 2025. Ko a ye mɛn k'a fɔ o kɛwale dɔ de yera o la. N'a ka di ye a fɔ Lala Kuyate kɔrɔfɔ dɔw de fɔra o fɛ. Lala Kuyate min ni a ye mɛn k'a fɔ kɔrɔfɔ cɛjugu don. Ko a tɛ bɛn. N'a ka di ye dakuruɲɛ kelen ko o da o de ye fɔlɔ kɔnɔ bi tigɛ. Lala Kuyate ko a sɔrɔla min fɛ o de ye lamagatɔ de kun labɛntɔ don. Mais kalo tile 3 ani a tile 9 saba fɛn 25. Ko maa ninnu ko n'i ka kɔrɔfɔw de taara ka ɲɛsin o kɛwalew ma. Kosɛbɛ. A ko Lala Kuyate o sigatigɛ la. Ils avaient proféré des menaces à l'encontre des acteurs politiques ayant décidé d'organiser un meeting au palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ et une manifestation à la place de l'indépendance pour exiger le respect des textes de la République. Ko ka sababu kɛ politiquement o waati olu dɔw de kɔni tun ye a laɲini k'a fɔ olu kɔnɔnata o ka jɛrɛba dɔ la bɛɛ palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ la fo ka se Yafama b'a la place de l'indépendance la walasa ka se ka jamana sariyaw k'olu matarafa. O waati de maa kɔfɛlen 2 ninnu a n'a kɛ ni o ko ni kɔrɔfɔ dɔw de fɔ. Lala Kuyate olu min ma taa maa politique maa ninnu waati olu ka jimi sira fɛ. Kosɛbɛ. A ko o de kɛmɛ sababu. Lala Kuyate ni jalaki kɔni ta mɛn ka ɲɛsin o ma wa o ka kiiri a ko bi don. Samayira. Ne y'a bila i koyi. Ayiwa an y'a ta yɔrɔ min. I ko an t'a kuru ye. A bila i dɛ. Ayiwa n'an bɔra indépendant na. An bɛ nouvelle horizon ta. Ɲɛdankura. Kosɛbɛ. N y'o ta. N'an y'o ta Samayira. Ko a yirala k'a fɔ nin waati laban ninnu na. Ko min kɔni bɛ tali kɛ tajiko gɛlɛya. K'o bɛ fɛ ka segin ka na Bamakɔ faaba kɔnɔna na. Nka ko min bɛ tali kɛ tajiko ɲɛnabɔ jɛkulu la. Olu kɔni ye a yira k'a fɔ. Ko nin waati laban ninnu na ko citerne n'o ye tajidoni mɔbiliw ye. Ko o 600 ani 80 k'o de donna alamisa su tɛmɛnen. Plus. Plus. A ka ca ni citerne 600 ani 80. Plus de 680. O fara o d'a kan. Ayiwa. Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ min ka ca ni citerne 600 ani 80 bɔɲɔgɔnko ye Lala Kuyate kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni o sigi bɛ jango ka se ka Yafama b'a la nin gɛlɛya jugu ni k'a wuli an da la. Lala Kuyate olu de ye a kibaruya di a k'a fɔ ko olu de sɛnsɛnna ka don Mali jamana a faaba kɔnɔ. I y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate ka kɔn o ɲa nin waati laban in na jamana kɔnɔdenw kun b'a la ka kura Lala Kuyate ka kulu ka o fari da k'a yira k'a fɔ tajiko a kun b'a la ka gɛlɛya ko kura. O siratigɛ
tigala lala kuyate kabeni ya fuma bala desamgo kile mwonu woro yi kunnafoniya duma akonu bora ka da maw kloka ka yira ka fo lala kuyate convoi munu be tare ke tajudu mobile la mobile munu be ni akacha keme worono bonyongui ako ulu de senzena kado ya fuma bala ba maliba kono ako lala kuyate ako ni ya ata kalage bara no siter nungoni bisimnala service douanier o kona na lala kuyate kabeni de samgo kile mwoni duru shu kaduguja akle mwoni woro la ninga soro ka nyini jime ko don bla jenefe bla jene kana mashi kana ajawuli lala kuyate anga ke basiki karamogo yi lala kuyate mashi kana bo atabuluka ko bawo fra sorto do anga gele yala lala kuyate akoni ya ataka lage o sira tigala chaga yoro ngone alabana kakangara goshi kataka nyeshi mawmo lala kuyate munu ngone baraka ni wati albi amedili ka focho mina ka ke gele ya kuma yi ako la structure mise en garde les auteurs qui se livrent à des spéculations injustifiées entraînant une perturbation de la fourniture du carburant ako kangare kuntara kanyeshi mawma mangani ya jugu do lala kuyate munu ngone ba feka albi jema ko do ngone ko sege ko sigi usizabara kono kasoba ke ntachugo gele yi lala kuyate obeke sobu ka sega albi ka jamana ne ka abla gele ya kono ko lala kuyate kangare tara kanyeshi ulumo ka yira ka fo na manya ka fo istero kondo no jamana konnana o kan ata isata la damunu la clé lala kuyate no ulu clé na istero ka senzen ka bo depot la ne ko kunda ya fuma ba station ka wala sa ka sega tata ju ko ni bla janko amunu ye jaratan tuguyi angata an ko ngofa alla yado lala kuyate ninga soro ka kangare geshe kanyeshi albi mauma munu ngone bala ka ke wate kenengani ka gele ne ka ta kan shi jamana kono doma ko bawo jamana nyama obe osela ude ye kasiga frege kasiga taju sankana akugul masir tabo be osela chauffeur be osela lala kuyate kasiga doni ka bo fanwara fe kanane ayi akuda ko na manya ka fo adona akone fireli o ma ka gele ayi ko mamanga ko ta ko ke adama gele ayrai wala sa kasiga mawo sege lala kuyate o gele ko nala fasil fle ay mi salo ka bo nouvelle horizon ko lala kuyate aiwa samaira atete meninga ami do ke ni taji ko ala ka digun ta ka bo jamana kono dunga no ta mano ami to nouvelle horizon kili ngono samaira ami taga kay marala keren yala standari ayira ka fo do ko kunte menin konnana ko maju do keren yala kulu sabanyo ni obetali ke jeni mfla ani kayem na kulu kon tun farala ngo nga ka fo kupta uchongo standari koni anga sora suda ga ro konnana o nga ka sangani anga sora suka ulika jonu ga baranye doy ulu kon siraka waliya nkumbe min kara sababu ye ka bamaji tigla ma chama mbona nina do jogina ukamina ndo fana sorola bataki akera kabeni desam kalo kile mugonu woro samba fani mugoni duri eta major général des armées au défait kayira ka fo jemana ka fo idine famcho jugu maw jatiga wale ke baw lala kuyate okunyo uka jamba jugu mineta nika okunda sandareka ako lala kuyate ni atakalage niganya tane nanu sanga flaba aka wati konede oye jamba jugu akolonse ni adabo ako lala kuyate ngania jugu kume ula kanye shi sandaremo madama ko masire tabawo ulu ka yoro mimbe ako ulala kuyate oshatigala ayeme kanfo dine famcho jugu ulumunu ngono ngeme ka wereke alseme dine kone adrapo yange bawi ako dala kuyate kasi front de libération de l'Azawad kasi katiba de masina mau dala kuyate ayeme kanfo ulu de ye ko inkulukulo bayi ako kasangane konofonia wi ako lala kuyate uname kasoro anga ulu masire tabawo ulu ko omo ko ni sayate awma ko antulutodo dala kuyate uname kumamina unana ko be jamba jugo kolon sene damene nga o masire tabawo ye ayira ula kafo ko aw kasuma sala tigala ulu ko ni e susuri damene dala kuyate sane duguje dala kuyate ka damene ko ran fa kata black klebi fe kanyanga fe ane banene baba dala kuyate oye manunu fini foro ne ko baraforo dala kuyate buruta buruna dala kuyate sata ulu sara dala kuyate munu dala sedega seda ko kla dala kuyate ulu ye sendika fya no ko werayi dala kuyate anga sura ka ansera ka bona bambla churumun kuna dala kuyate otara ko luto akirati dala kuyate akoni atagalage kafo kamakle jigi kafo mimetaleke ni yore nanu ube sandare yore nkofo abe route nationale numéro 1 de ka mimbe bamako ani kai kofo dala kuyate osirami ni abe mono bokata Senegal ka ofi ako maju nunu ngeme ga yenke oka ejamba jugu ke waru chamayi mani kuma ube laba ka jatiga
jatiga ne ka boli mauka Lala Kuyate nga kasanga ne wulumasi tabaw yi a ulu koni ko anga hakilla tige ko na mo muso modi ko ba Lala Kuyate ko ulu koni toyi akoko bashi de masoro mama ni ture le ka fasiru na min saulo ka bo nouvelle horizon kono Lala Kuyate nsera ka min fo ode ni aiwa Samaira ami do ke ali bise ba koni ala ko jonyo ni anga wulumasi tabaw amina ya rabbi jugu ala ku dese dunguru se ba mpeu amina aiwa ka boku na funi balango no Samaira am soir do Bamakuta odowa na nyuta ameta mime bajangara mara kufo o nansira Samaira ibaye kafo bajangara kasanga ni lakana balia ni wati labanu nuna o bajangara koni ba machiti la moyo uka walia do buluda min kera sababu kama worobo nyongu koni bore unina kerenkere ni nyala ekol karamoko saba ali bala akera sege duguri konnana Lala Kuyate ayeme kafo a basi koni kumala kanna bajangara marabolo konana kasanga ni fasiri keba aleka fasiri ako Lala Kuyate Yusufu konate muri ako aleka kalamu kaladu aya shuda bajila aye no blake ako angata yafma bala bangasi nantara bangasi serglu kono Lala Kuyate amen nongo ngarke kata sege dugu kono ako ye Lala Kuyate ni ataka lage kabeni desangolo klemu wono woro samba fani mugoni nduru yi juma do temene ankoro ako dine famcho jugo manunu fle kata jatiga ne ka boya ko sebe sega dugu konana Lala Kuyate mingera sababu kanani mashibayi ako ni atagalage Lala Kuyate okono puira kabo mata do oburaji fama fe kana sega dugu konana o sega dugu Lala Kuyate ako ni atagalage nya fecho mena adebe bangasi cercle de fe bajangara umarabulo konana ako Lala Kuyate onana ne marma fachugu jugu yi kana oka bara jugu ko ka jamba jugu Lala Kuyate ni ka onundo abita ba kuma Lala Kuyate akere sababu ka maworo ni kene karaba munu nche Lala Kuyate ekole karamogo be ola ekole karamogo nunu Lala Kuyate ulu fana ulu do bona onina ni kalaba ka Lala Kuyate ka machama kono bulu kono mene ko ochie ka sokono mene chama ke kenema mene yi Lala Kuyate ako obo ochugula ako Lala Kuyate ako ningoni ke wala min flaka ke kokura akoni Lala Kuyate ana jatiga wali ni ka abonya ko sebe tuku mana mana smolo yoro ka bonu yoro ko fole na ako Lala Kuyate ulu munun kuma la ka yira ka fo ko Lala Kuyate ben ani basiki akoni malaka na ulula Lala Kuyate no gwatla baina ako ni ke wani ngoni kede flatu kokura ka saranya nati o dusukuna usira tiga Lala Kuyate were dadodo jamana nyamawi janko Lala Kuyate alibi o kasega janto segela Lala Kuyate segami ni kuma jatiga wale keba Lala Kuyate ubeta uka jamba jugu alama doke ako Lala Kuyate ako ni atagalage samba fla ani mwani nani alaba watu fe yaye kafo Lala Kuyate mimetalike association malienne pour la protection de la promotion de la culture dogon gina dogon te oyewa ako Lala Kuyate ulube delika wole daji anyeshi yafma bala jamana nyama ma janko ukasiga tanga briefni takanyeshi yoroko fole mo kasabani jamba jugu keba uluka nyonya ne yeni yoroko fole nukuna ako kokura wele datodu kanyeshi omo Lala Kuyate sanu chama fa munu bona onina alaka bada dal no ya amina ya rabbi munu banana Lala Kuyate alaka lafiya di umma amina ya rabbi Samaira munu bulu funu chena Lala Kuyate amedo do ke oyi alaka ukishi anyowara amina ya rabbi Samaira ya fa chukuma tete moga ni ko ngon tombe do ubulu o ame tu soir de vama ko no halibi am tasika sumara bulu konna dan sere ka sangani tajiko ye sika sumara bulu konna na ay meka fo mado ko ni meka tajiko ngoni ta ka ke uka walia jugu kesrai o strategie fe mi metalike sika so baba kuma nana ali ko ni wilika anin kangari goshi ka nyeshi atigla mauma Lala Kuyate angata sigaso kini dute odo we ne yɛrɛ ka dugu ye yado Lala Kuyate maa minnu b'a la ka janfa siri ka ɲɛsin anw ka tajigo ma k'o k'a dabila yado Lala Kuyate u k'a dabila n'u ma dabila u tɛna pomme de terre kɛnɛw dun bilen dɛ n'u ma dabila Lala Kuyate u k'a dabila o kɔni ne ka d'an ye yado min f'i ye n'i ma dabila baasi tɛ
Pomme to doublé. Il to doublé. Ou ce qu'on est au doublé. Ah, coup qu'on est au doublé. Tout sur doublé. Ah, ko au stratégie-là. La kuyate ya foto manangata male jamana manabulo sabana konana. Ako obesiga so kofo. Ako kasangani bataki doye. Ah, la kuyate mi betalike amarabulo nyamala. Ah, Marie Claire Damletadi. Madame Kante wallahi afoto ko yana wa anyana bashite akoda la kuyati akone ayikangari gashi akodi ako ni atagalage taji firla do ka fara iya fam ako ta mado de kone be ko taji firle kirigan dire fe la kuyati wala sa kasiga taji ko gelasiga so ako ulu kan ka miri katashide ako la kuyati jamana en konna mamunu ka barabe metaji firem ako ulu de bala ka sekoni udama yirake jamana ye ako chauffeur fana balaka onindu ninga tataji ni ka doni kana akodala kuyate bulu masita bobe ulu no fe ko sense kana ne aye janko o kasiga do jamana konana akodala kuyate na foro ko oshuma ko odugumaje ado de ka flega ke klegan fre klegan dire sanse fire lawi dala kuyate ka sora ka maw kuma ni ataji mo ako o ka bare mu dala kuyate ubi flega tataji ko ni ta ne kata adugo dala kuyate yoro la yoro mini abanka blay yere dala kuyate no otara dugo ni taji ko gele ba fa na kuma mina ube poe ka bone aye la kuyate eko klegan fe 3 jours ka soro ko yere ke klegan fe taji fire lawi ako dala kuyate no kera o soro ka do fara taji songo ka maw tiga tono ka da oko jango o ka siga taju jago yasa wala ma do re tayi ube ta doni ko gun shinyoro la kuyate utafana utafami yere mado ako o sira tigala ale ko ba nyini mangena nyuma tiku bela jenefe ale ba nyini jamana ko do nyuma bela jenefe ale ba nyini faso de nyuma bela jenefe la kuyate bela jene ko nika ke ya fuma bala basi karamoy ni mami ye siga ni siga na makoni ye ka fo taji de bala kata efe kata do do ne ble kaso la kuyate wal makata kata fa refe ta atayoro madon ki ka ki wala si ba police la kauma la kuyate wa me kala si gendarmerie la kauma wal ma préfecture mi maka sur ela sous préfecture mi nga sur ela wal ma ale dugutigi ani mir la mi nga sur ela ki ka ki wala si uluma bay ka gira ka fo i ko ne siga ma dola mi ka bara ni ako ko no kera ki sigi ko lulage la kuyate ako otila mane mi nga ka unada uka fasiri ke ba o de la ya jarai ka bo soir de ma ko kono ella la kuyate ni mafli odo bashite samaira ya fo chugum na tete moka taji ko hakila jamana kono dimbe ku odo o anga no ya nyogon bulu ya samsika bo gele ay ngono juna no tama no konde chendo ba tamta sika na fie bodo ni na ya saka do jem kan kun fulana kon nana o tezara am sika ngata ale fulana no fe no mode no amu fana furundo ni kasoro ka sika ngana obebe ine tezara de ka kenya ani lafiya sabati bela jele farkolo la akadi ko jugu Nimebia geran barobe nyaga wa bela jele nyeda be wala wala nu ye le min kaban doron bela jele men nisodia niko John Starire mais aura kumara chansa ne de Stari ne kadi wa meduminu timia ne de lezaraye ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw krebete ka auto ne minina abaw kolo sigi ka o modia o de ato ne kadi demisanu yo kosebe aw yere fe jumeni kadi ani jumeni binanchenya mere do tomate concentré zara ne kelin pedron ao nga ambere stare Malko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalanɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumuni fɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Lala Kuyate. Samaira. A ko ni kun ye Zara ye. Kosɛbɛ. Lala Kuyate. Bita akuma manga caya. A manga caya de. Kodi de. Lala Kuyate waati bɛɛ n'a cogoya don. Walayi. Nka an bɛ min kɔni fɔ. Jamana kɔnɔdenw minnu kɔni ka baara bɛn mɛ hali bi ni kɛwale ɲɔgɔn ma. Kosɛbɛ. Lala Kuyate o ka sabali. Awɔ. Ka dɔn k'a fɔ faso in an bɛɛ ta don. Walayi. Kodi. O ye tiɲɛ Samaira. Ma kana kɛ sababu k'i faso k'a sigi gɛlɛya kɔnɔ. Kosɛbɛ. Lala Kuyate o man ɲi.
be hakilina jumola Samaira o de do an be kilen de fo jam kan kon na no jangu taji ko ina an afo anya fo jamana kono dunye ka cha ngu an yere de bi se ka ke sababu taji ko ingeleya chama nga se ka bo ala parce que ni ala je Samaira ka dam ne sitar ni tigula ka ta se chauffeur ma fo ka ta sa nga fini tiguma o ko ni bela jele me wuli ka jola ya sa taji se ka duni nga bo adunu yoro la o ka se ka sensen la kana konna na ka dunai anga jamana konna na ya sa an jamana kono dun anga se ka bo hamini jola barkada ka ni taji te jamana konna na Samaira ale beje fen chama nga ale kilim se ka ke sababu ka fen chama ni bla are la kwa donc anti ala deli ula jamana konna na anga ala deli yede dunguru anga jamana ka tanye jamana soro ka se ka yiriwa na mo chugala amunu jamana kono dunye na fana ma hakili ke ka barake adola tabulu jugu do bi angu dabla ni wati nununa anga se ka taji anga nyini chuko nyuma ka la se nyoko ma nyini soro chuko nyuma ya sa jamana kono bebse ka boka tay ka chawla ka sora makeni gele yayi hakila ode faso du nyuma yayi hakila fana Samaira jamana kono do mo munyumina ode fana be o munyun to dafa ngana te jamana kono do mo munyuna na fara ko halibi ko aw fana be ka gele yayi ni ga se nyoko ma vraiment abi mo ko décourager jamana kono nana ni ya tawalage ala ko yate atetema oka kosebe ula anti clip flana lage clip du jour flana ametaka ula ni me Imam Ali awo kuma anya fa chugumina amu watula keren ni ala ma ba yerefu madam Haidara tanti ajara tungara Imam Ali akunye betalinu ka di alima alifana be barabaw ke akonna na mba fu kosebe baraw bi sinani watina wa baraw bita kunje fu janvier kalukile saba Samaira ni ala o irana ame don la mela kosebe amu ngana kasoro na la sona lala kuyate ako ni ye Imam Ali Fasai ya foto muna ni watina Imam Ali amu barodela wallahi don ya damne ni gudron frawi ka misuru fra kene ya so nuko sania yaro lala kuyate o duguje anya ke yafma bala koloni fasa wallahi lala kuyate anya don nga ula bi baroto yara kun to kosebe mula yaro on to kumulanga masigata isansi kunte mutula aywa
Nala kuyati eko wati do masi wati do sira Samaira o do mena dugusɛjɛ kan do o bita o de dugusɛjɛ kan ni ka da kan baw kulo ka aminu bila ni yɔrɔ in na nka sana an kɔ dɔw la ni wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin u ma u mana kɛ diɲɛ fan fan fɛ olu minnu bɛ mana kɛ cawo cala b'o bila ka na Sheri Fila Tele Jabaranin kɔrɔ ni nɛgɛ kaɲa 10 dalan gosira ka se ka na an ka jɛmukan mandi sɔgɔma don ɲɛmada an b'u fo k'u barikada k'a fɔ ni Ala ma basi kɛ n'a ye sini yira an na Samaira olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na kunnafoniya wɛrɛ minnu mana k'an bolo an bɛna ka n'o da u tulo kan yaasa u ka se ka nimisi wasa sɔrɔ Lala Kuyate min yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ i Kuyate k'a fɔ baara a tɛ tɛmɛ nin kan baara sɛbɛkɔrɔ ɲaamɛ ka kanubaa bɛɛ lajɛlen fo musoman ni cɛman o tɔgɔ ani o jamina o sigiyɔrɔ la Lala Kuyate ka sanga ni bi jɛmukan ye ni Ala ma baasi kɛ Lala Kuyate e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini n'Ala sɔnna sani o cɛ an b'a fɔ ko Ala ka sini fara an si kan amina yarabi e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin nɛnɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ja te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna tiɲɛ e Ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mudu tiɲɛ ye Ala te Zara